Kakeni jamana denga sigafo min aywa ni u y'a boloda no o ye dialogue intermalien ye aywa u kɔnɔna la u ye laɲini dɔ kɛ o de ye maa minnu bɛ yen ni waati in na ne olu de bɛ an ka jamana ɲɛmaaya la aywa ko ka dɔ fara aywa olu ka jalaw kan o min laɲinina sigikafɔ in fɛ aywa o de lawaleyara dɔgɔkun tɛmɛnen min ye colonel Duru minnu n'o olu bɛ jamana ɲɛmaaya la ni waati in na fo ka taa bila i y'a faamuya b'a la colonel Abdulaye Mayiga ani min bɛ ministère de la sécurité kunna n'o o ye général de brigade Dawudu Ali Muhamɛdi ye aywa ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra kolonɛliya la aywa ni k'u kɛ généraliw ye kunun ko kuluba jamana in maaba bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ k'o fara fɛn min ye jamana ɲɛmaaw kan diinɛmaw fo ka taa se i y'a faamuya b'a la ladalatigiw ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛra ko in seere ye ni ka généraliya jala a n'a bonya a n'a karama bɛɛ lajɛlen ta aywa ni k'a di u ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen da k'o da a kan u ka jamana kanu ani u ka jamana jɔ la ka tila ka juru la k'a fɔ ko ni général jala min dilen filɛ u ma nin ye k'a di kun tɛ aywa ni k'a minɛ kɔni ka taa a da so kɔnɔ aywa ni u kunkolo da a kan k'a dabɔkun de ye aywa cɛsiri min n'u u y'a kɛ n'u u ye jala in sɔrɔ k'o ka dɔ fara cɛsiri in kan jamana in ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ dɔnnen bɛ ne a ye cogoya min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye ni général jala min n'u u bɔra k'a sɔrɔ nin ye ala k'a kɛ hɛrɛbɔda ye jamana ma